An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye juin kalo tile 26 san 2024 amara an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ minnu sɔgɔlen don an Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko u ni ɲankuma. Sɔgɔmada in na jamanakuntigi ale kun taara Burkinakaw fɛ yen. Nin y'a ka bɔli fɔlɔ ye farafina kɔnɔna na kabini ale kɔni kɛra jamanakuntigi ye. Lakana ko u da donna o la a y'a yira k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye k'u bɛna n'u jɔ u yɛrɛ kɔkɔ la. Mali ko bi an ka jamana kɔnɔ ko wolomasiri tabaw ta ye ko ye kɛnɛ kan. O misaliw a ye olu di baara minnu kan ka kɛ AES kɔnɔna na fana a y'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na. An na taama in k'a bɛɛ lajɛlen ka tila k'a ɲɛfɔ aw ye aw b'a faamuya cogo min. Min ye wolomasiri tabaw ye fana a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin caman bɛ yen olu y'u ka marifa di han. Reza ale da donna la kunu Burkinakaw fɛ yen. Maa 5 olu tora kɔgɔji ka Bafulabekaw don u kun taatɔ don tunga la. Waleya in kɔni a cɛ juguyara kosɛbɛ. Samiya daminɛ cogo min ye Masinakaw ye ko olu sirannen don. Segu ni Ala sɔnna a ma juma nata min ye office du moyen banni ye ale ka lajɛ min tun kan ka kɛ Sangaw fɛ yen o bɛna na kɛ yen. Coordinateur directeur général n'o ye Isa Kante ye ana ale kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan in ale kɔnɔna na. Hijita fana banna nka kimɛli bɛ senna hali bi. Jasira Amara o bonyanen don k'a sababu kɛ mun ye an y'a mɛn k'a fɔ ko maa minnu bɔra hiji la ko yalama ko ni coronavirus nana wa. Minisiri n'o ye Asaba Jalo ye ale ye bataki bɔ ka hakililasigi kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen na. Sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamu cogo min. Bamananw ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. I b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ sobagiri i bɛ tila k'a nɔnsi taama de. An bi ko ko la an kan ka hakili to an yɛrɛ de la. Sabula bamananw ko maa i yɛrɛbakun de ye fɔlɔ. Amara bi sɔgɔmada in na an da bɛna na don min na o ye diɲɛ yɛrɛ de ye koyi. Dugukolo min n'an b'a sanfɛ dɛ an ka bi babu bɛna tali kɛ o de la. Maa miliyari 7 ani buruburu 8 o de bɛ diɲɛ dugukolo kan ka kɛ ni kimɛli minnu kɛra a san 3 ye nin ye. Baara in kɛra jɛkulu mun fɛ o jɛkulu ye ko Animal Planet. Nanzaralaka minnu sigilen don farafina yan n'olu bɛ an ka kungow Keniyakaw fɛ yen. Mali sama minnu bɛ yen bi n'olu bɛ Guruma kɔnɔna na. Burkina kɔfolo ni bafolo ka taa se Afrique du Sud ma yirimani filɛyɔrɔ ma ni Keniyaw olu de ye jateminɛ kɛ tile ji fiɲɛ nɛnɛ samiya k'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a da ka tila ka anw ka dɔgɔnɔw olu ka san yɛlɛma san yɛlɛ u b'a fɔ min ma ko lolo k'o jate bɔ. Amara an bɛ diɲɛ min kɔnɔ a kɔnɔ ka dun han. Kimɛlikɛla ninnu u ye fasirili min kɛ u ko bi ko diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ta 100 sarada la i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ maanifin ka ca nka maa min fatura diɲɛ kɔnɔ o ka ca ni mun bɛ dugukolo kan ye. K'u b'a ta ni hakili caaninen ninnu faralen ɲɔgɔn kan ko n'i ye diɲɛ ta k'a kɛ 100 sarada ye maa minnu bɛ yen 11 maanifin o de bɛ nanzarala jamanakaw fɛ n'a bɛ f'o ma ko Europe. 100 sarada la min ye Amérique du Nord ye 5 de bɛ yen. 9 o bɛ Amérique du Sud kaw fɛ yen. Min ye 15 ye o bɛ farafinakaw fɛ yen. 60 o de bɛ Asie. Min ye 49 ye o ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don togodaw ma. 51 olu bɛ dugubaw kɔnɔna na. Ko maa minnu bɛ sa n'olu bɛ kanw fɔ 100 sarada la maa 12 miliyari 7 in na 12 o bɛ Chinois kan fɔ 5
olu be espagnol kan fɔ duuru wɛrɛ olu be anglais fɔ min ye saba ye olu be arabu fɔ saba wɛrɛ be olu be hindu kan fɔ min ye bangladeshkaw ka kan ye bengali olu fana saba be portugais ye saba ye irisiw ye fila ye diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'i y'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kanw fɔli la irisiw ye fila ye min ye japonkaw ye olu fana ye fila ye mɛ nka maa 62 be yen olu b'u wolodugu kan fɔ kɛmɛ sarada in na maa miliyari 7 la o kɔrɔ k'o de jama ka ca diɲɛ kɔnɔ minnu b'u yɛrɛ ka kan fɔ olu de ka ca kosɛbɛ amara ko n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ maa minnu be yen n'u tɔgɔla so b'u bolo walima n'u bɛ luwanse la o ye mɔgɔ 77 ye 23 tɔ olu be so tɛ olu bolo olu kɔni be yen ten maa 21 olu be yen da dumuni fɛnw bɛ sɔrɔ olu fɛ min ye maa 63 ye olu tɛ tile kɔnɔ dumuni 3 u t'o sɔrɔ k'o kɛ n'i ye 15 ta kɔngɔ kɛlen don k'olu sɛgɛ bi diɲɛ kɔnɔna na olu tɛ dumuni sɔrɔ u tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ wa siyɔrɔ ɲuman yɛrɛ fana tɛ u bolo maa minnu be yen diɲɛ kɔnɔ bi ni olu yɛrɛ ka sɔrɔ kɛlen don k'u labɔ no a bɛ se ka f'u ma k'u bolo b'u kɔ sɔrɔ aw n'a ɲɔgɔn ko aw ye 47 ye diɲɛ kɔnɔ min ye maa minnu be yen tile kɔnɔ n'u bɛ se ka dɔrɔmɛ 200 dun tile kɔnɔna na o ye maa 48 ye 87 olu be diɲɛ kɔnɔ u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ ka u min 13 jiko dɛsɛ bɛ olu la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa maa minnu be yen ko olu bɛ se ka ji sɔrɔ k'a sɔrɔ ji min ni a jɛlen tɛ n'a ko ka ca dɔɔni o bɛ taa se fo 17 a n'a kunkanfɛn ma wa ko n'i ye diɲɛ ta k'a jate minɛ téléphone portable o tɛ subahana téléphone ye sa wa k'o bɛ maa 75 bolo maa 25 be yen téléphone tɛ olu bolo maa 30 be yen olu t'a dɔn internet yɛrɛ min ye diɲɛ dugukolo yɛrɛ kɔ ka fiyewu u lafiyalen ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sarada la diɲɛ kɔnɔ bi maa 70 o de be yen minnu bɛ se ka nɛgɛjuru siraw sɔrɔ ka communiquer n'o ye téléphone portable ni connexion ye 100 sarada la o ye 70 ye maa 7 olu ma taa kalanso la u ma kalan 93 diɲɛ kɔnɔ olu sera ka taa université la min ye 83 ye olu bɛ se ka livre kalan 17 olu ye maa minnu ma kalan diinɛ ko ta nasira fɛ 100 sarada la 33 o ye chrétien ye 22 o ye silamɛ diinɛ maaw ye hindu ka diinɛ o ye 14 ye maa minnu bɛ n'a fɔ ma ko bouddhistes olu ye 7 ye 12 o ye maa minnu bɛ yen nu olu kɔni ka diinɛ dɔɔnin tɛ o fana ni maa minnu n'a b'a fɔ olu ma ko athée olu fana tɛ kelen olu fana ye 12 ye wa maa wɛrɛw bɛ yen u tɛ kurun kunna u tɛ kurun ju la u tɛ diinɛ na u tɛ fosi la u ka sira t'a si la olu fana ye 12 ye diɲɛ kɔnɔ a mara sɛbɛn fasiribaw ko diɲɛ yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a mɔnɔbɔli a tɔnɔ sɔrɔli ko dɔngɔnɔw ka dolo dɔ don san 60 dolo in b'i yeleku a bɛ Mali dugukolo de kɔ kan dɔnnibaaw b'a ɲini k'a dɔn k'a lajɛ n'o dolo in bɛ bɔ o sangalen don min ma dɔngɔnɔw bɛ ɲɛnajɛ dɔ kɛ san kɔnɔ san 60 ko a yɛrɛ kun kan ka kɛ ɲinan wa n t'a dɔn salon de don k'u b'a labɛn na ko wa ko n'i y'o ta k'o lajɛ kimɛli min bɛ k'o la maaw tonso n'u barajuru yɛlɛli sankolo ni dugukolo cɛ ka diɲɛ munumunu k'a ladɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ dugukolo kan n'u bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila adamadenw hakili bɛ minnu na minnu ni baganw tɛ kelen ye ko n'i y'o ta k'o jate minɛ ko maa 23 olu si bɛ diɲɛ kɔnɔ san 14 na 66 olu ye maaw ye minnu bɛ fatu k'a daminɛ o san 15 ka taa se o san 64 ma an tɛ taa dɔgɔnɔw fɛ u ka nin fɛn in ngalifa na wa nin bɛɛ b'anw fɛ anw sigilen don hali bi ko on sont malades diɲɛ bɛ k'an tɔnɔ bɔ 66 olu ye maaw ye minnu bɛ fatu k'a daminɛ o san 15 ka taa se o san 64 ma an tɛ taa dɔgɔnɔw fɛ u ka nin fɛn in ngalifa na wa nin bɛɛ b'anw fɛ anw sigilen don hali bi ko on sont malades diɲɛ bɛ k'an tɔnɔ bɔ 66 olu ye maaw ye minnu bɛ fatu k'a daminɛ o san 15 ka taa se o san 64 ma an tɛ taa dɔgɔnɔw fɛ u ka nin fɛn in ngalifa na wa nin bɛɛ b'anw fɛ anw sigilen don hali bi ko on sont malades diɲɛ bɛ k'an tɔnɔ bɔ
ko kɛmɛ saradala ma miliyari 7 bɛ diɲɛ dugukolo kan 66 o de bɛ fatu k'a daminɛ o san 15 ka taa se o san 64 ma segin olu bɛ fatu k'a sɔrɔ u bɛ san 65 la amara dɔnnibaw ani dolo dɔnbaw ale ni maa minnu bɛ n'olu kɛlen ka kuranɛ kolo matarafa olu fana sɛmɛ ko in na olu ko ko diɲɛ da ni bi cɛ maa min bɛ yen n'a ɲɔgɔn tɛ a ɲɔgɔn ma da a ti maa si tɛ se ka sanga ɲɔgɔn na k'o ye kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ye k'a dɔw ka filɛlu k'olu ye sɛbɛnni minnu k'a ko san o fana b'o timɛ ko bi diɲɛ kɔnɔ i kɛra taabolo fɛn o fɛn ye maaw kɛlen ka kala sɛbɛn maanifin min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi o ye ale ya rasulu an tɛ soli k'a kan yaasa an k'a tɔnɔ dɔ sɔrɔ ayiwa ko taabolo ko diinɛ ko kuntilenna ko k'o bɛɛ lajɛlen ye nafila ye i ka ala dɔn i ka kira dɔn i ka diinɛ ɲini yɛrɛ la min b'i dusukun na ko ala bɛ o de lajɛ amara ja dala kuma in tɛ maanifin k'i ɲɛna cogo o cogo ye yɛlɛmako 3 ye o yɛlɛmako la sa a tiɲɛna k'a dɔw tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na han ne yɛrɛ e ko an ni segu taa nɛmɛ an k'a kɛ k'a dɔn dɔnkɔnɔ dugutaga ye ayiwa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa minnu bɛ bi ni olu bɛ tilelafana 3 sɔrɔ dɔw bɛ olu bɛ 6 sɔrɔ dɔw bɛ ji sanuman min telefɔni portable dɔw bolo dɔw bɛ internetiw kan bɔlɔlɔw sanayɛlɛ kalanso maa dɔw bɛ gurupuw la se bɛ dɔw ye se tɛ dɔw ye ko n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ k'olu tɛ tɛmɛ 7 kan koyi diɲɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bi k'olu tɛ tɛmɛ o kan k'i ye kimɛli ta dɔnni sira o dɔnni sira fɛ n'a y'i ja dolo to i ka don kuranɛ kɔnɔ i k'a sɛgɛsɛgɛ diɲɛ da ni bi cɛ fɛn minnu bɛ yen k'u sɛbɛnnen don n'i ka kalan ma s'a ma i b'a fɔ ne t'a dɔn ala k'an sɔn sababu ɲuman na koyi ko diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye gaw ta 100 o 100 diɲɛ dugukolo kan ko 8 dɔrɔn de bɛ yen bi olu kɔnɔna maa minnu si bɛ se ka san 65 sɔrɔ amara o kɔni o kɔrɔ an bɛ ka taa de koyi ha ko wa ko bi an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi ko maa minnu bɛ san 65 la k'u ka ala tanu ka ala barika da ko sarakaw bɛ bɔ dɛ minɛtaw bɛ minɛ bɔntaw bɛ minɛ ko nka ko maanifin tɛ se ka foyi fali dolo la k'o bɔra ala yɛrɛ yɔrɔ jabaru masa wahidun amara ko ni maa min i si sera san 64 ma diɲɛ kɔnɔ k'i kan ka ala barika da fana k'olu mɔgɔw 100 sarada la olu bɛ 92 la ko nka ko maa min bɛ yen bi ni e sera k'o sɔrɔ bi an bɛ diɲɛ min na ka kɛ n'an bɛ mun dun ani an bɛ mun bɔn ye k'i kan ka ala barika da amara min ye kɛnɛya ko ta nasira ye u kumana o fana ka amara ko maanifin kɛra cogo cogo ye min yɛrɛ da koyi ko maaw k'u hakili t'u ka kɛnɛya la ko yaasa waati kunkurunin min dilen n'i ma diɲɛ kɔnɔ i ka diɲɛ labɔ n'i ka saya cɛ k'i k'a bila i kunna k'a fɔ k'i si nin waati in na a bɛ daminɛ 40 na ka taa se 90 ma n'i y'o sɔrɔ k'i kan ka baara minnu kɛ ka fɛn minnu k'i taala ye ko o de filɛ nin ye kɔkɔba dun i k'o ye k'o to yen sukaroba dun kabi i bɛ 40 sɔrɔ i k'i mabɔ o la yiriden minnu bɛ yen n'olu ka di kosɛbɛ k'olu kɔni k'i taala ye sabula ko yiri sukaro tɛ foyi kɛ maa la i ka pasaw n'i ka kolow n'i ka kolotugudɔ i ka to k'olu lakɔlɔsi min ye kɔgɔ ye i k'o dɔgɔya kosɛbɛ ka sukaro dɔgɔya fɛn o fɛn bɛ yen ko alikama ka ca o la n'o bɛ dilan ani nɔnɔmafɛnw i k'olu nɛmɛ ni i si ye san 40 sɔrɔ min ye fɛn minnu ka ɲi i ma o ye yiridenw ye n'a ka di i ye i bɛ se ka papaye ta n'a ka di i ye i bɛ se ka nalafɛnw fana ta karɔtiw b'o la min ye pomme de terre b'o la ka taa se su pɔmɛw ma wa min ye fruits fana ye n'o ye yiridenw kumana i ko se k'olu dun farikolo ɲɛnajɛ ni ji min i k'o k'i taala ye tile kɔnɔ i dɛsɛlen amara ji litiri 2 i k'o min n'i tɛ se dɔwɛrɛ la don o don bamakɔ yan bɛɛ bɛ yɔrɔ jumɛn dɔ de bɛɛ tɛ samori ka kɛlɛkɛdenw ka yɔrɔ dɔn
ho ni bise ka tagama ka boy ka ta jeli bugula dongo do kai awara o ti ko no ko ede o ko ni mam ti to ko ka ki ka minute bi saba ke i ko ni ngani sigite fio ki se flada ibulo ka ni sambina ni soro ka ba sabula ko min faru feo na unye ulu fale ni bi damine ola wa ko min kai ko sebe ka ngan wasa do anyere ka yiri ula anta bulo yoye fale manto ola fen sababe ki ka nga nyini ko ga nyino ko ka togi hageli digi shila ki ko dogoya iyo ko koro mi ga teme ka togi mirila jigi ka nimisa ki ko fana dogoya wa kuma ede bala nala kunye ngene yi mi ngeri wasa do la ko mine kanye nimisa kuntala jan dongodo ko amai atitayoro la amara ko fen sababe ko bela jilenki sinsiuka isomo ifani ba iko mine kanye iki teru mine kanye ini mamunu bora kulusi jala kele na ikulu mine kanye ika sigida do ika teru do ika limana do ika furunyanya do ika kanunyanya do ika kalmeya do ika mokeya do ika momsoya do koni mama sinsina ninga amara ki labango binya ha wako kuma otuma fana miriya nyuma otaka nyeshi irema ala jani yelama ikake arajoy unanyu anwo tewa ka mobili dama nga reportage kenai olu tewa ho ani fana ni sobi bolo ikika so ika mine ka nye ika fura ikanato fio nogo misikara jarati ka to ibe baraka yorom na ni ka so ko bi ko mawbe me baraka yorola ni soe ku be fon fenge ka sanu ya faraka ka be mashi chaya amara ko fen sababe ko olu koni ki ka no lu dabla fiore ka to ga yele yele wala jao ko wati ni wati ka to ga ti farako lo jagabo no ye ka sport ke dine ibe dine mina iko mine bala sabla ko ala de kiyama tigi amara ko minye ika ifar sogo girinya ika to ko fana la koloshi fen sababe wolofla be ki kana isigi ko konode ikani isigi fio fo mina ki mina ka wuli ka timi ikana son fana sunogo ki mina ka bakibta sunogo kana son fana ika senge ka soro ka bakibti senge na fiebo ki kana so fana ka bana ka soro ka wakibuta dokotoro sola wa ki kani sigi ka foko ibe jinye ke sugoyi ko sini ni mekenye ko aide ngai ki wasake alai ko amara ko jinye munumunu na chogo ko tigi ekelenyi itara nasra fe ayoro dongono be nuvoro mngoni uye sega chamangere o ko kara chogo iki wasake alai ko wa ko manivin ikana tige yire la fiu ire kana tige yire la wolofla na eminye kuma ikafo ko sinimbe jani biye amara ni esebenye minye planet animalier kata fara an yere ka seko na anga dongo tauka ani anga jatebune o ka kena anga dongo no dugu barakela bawye munu mi dolo ni fon korodo anye ni fo bi pour que mo ka se ka famu parce que jien kono amita dokotoro sola dongodo ami frasa na dongodo ngani femu nu flenie ni ye nunu matra aywa makana nwele ko ndado ne kabikele amara sebe de bia ndeti papa ga donina male nga ko de ho ye kuma mfo odo ndado ne ndi fo do ala sebe ne chirama nya kala ndi koloni vili ndi turabuda nga kurane don da sura ga seliye wa atonu nu vana yoro dongono tan oluti nya fo mai adugoledo oh donc ma shika na onwele ko adozi aboze de ata ngono akefere tamulo sinsana adama anyo de kala oho ango fo kadaka ma obusega fa mutugomi sisa amta wakadugu amara nansara wakadugu ama fo moro na ba ma ko lafi kibare kibiri ki lafi na nyo fo kaba amba fo ngokun minye premier ministre Shogel Musa ni mena kanap mami ale ni Maliki Jaw ka fara ministru ka
olu taara Asimi Goyita bilasira Bamako pankoro jigi kɛnɛ na san bɛ kana kuma min na aw bɛ k'aw yɛrɛ ɲini o y'a sɔrɔ olu b'o baara la premier ministre ale kɔni sigira kana Bamako min ye je le répète ye ministre de l'administration territoriale Ablaye Diop Sadio Kamara ka taa fara Madina kan ale ni ministre des finances Sanu i terikɛ an terikɛ Yebali an teri don nka an t'a ye dɛ kabi kelen an t'a ye a ye man di dɛ olu dara Asimi kan ka taa Burkinakaw fɛ yen Burkina baara tun bɛ tali kɛ mun na o ye Mali ni Burkina ye olu ka bolo di ɲɔgɔn ma AES baara minnu bɛ sen na olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min nin ye jamanakuntigi siɲɛ fɔlɔ ye kabini a yɛrɛ kɛra an ka faama ye ka taa farafinna jamana la n'o tɛ yan'o cɛ a ye Gana taw kɛ a ye Togo taw kɛ a ye min ye Maroko tagaw a y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka t'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan o y'a sɔrɔ vice président don nka jamanakuntigilama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Amara a ka bɔ sabula a ka bɔli fɔlɔ o kɛra Irisilakaw fɛ ye min ye colonel Asimi Goyita ye a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen sera Burkina kɔnɔna na u selen capitaine Ibrahim Traoré ale y'u bisimila bisimilali in kɛnɛ kan sa u filaw ye ɲɔgɔn ye pankurujigi kɛnɛ n'a ye fɔlɔ yan'u ka don mobili kɔnɔ ka t'u ka faama sigiyɔrɔ la baara ninnu ye tali kɛ mun na Mali ni Burkina bɛ se k'i bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min u bɛ se ka baarabaw kɛ cogo min don nataw kɔnɔna na Asimi y'a jira k'a fɔ ko min ye baara minnu yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ bi ni Jugawale ni Bamacawale kɛlɛliw la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu kɔni bɛnna ko la AES kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ye a ko k'u ka laɲinibaw tun ye min ye o ye fɛɛrɛ ni jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka sigi cogo min na ka se ka baaraw kɛ min ye Asimi ye ale ni Ibrahim Traoré u fila ye ɲɔgɔn ye ka dɔ a ɲɔgɔn da la tɛna ka a kuma fɔ wɛrɛ mun tɛ se ka fɔ anw ɲɛna o bɔra ye jɛkulu minnu taar'u nɔfɛ sa ministre ale ka ministre ni cɛ taw u yɛrɛ sigilen ɲɛna u ye baara fana kɛ o bannen kɔfɛ sa Asimi bɔra ka laseli kɛ o laseli senfɛ Amara a ko bi ko min ye kɛlɛ taabolo ni kɛlɛ kɛcogo ye anw ka jamana kɔnɔna na ko taacogo ko a falenna Asimi ko mun na ko taacogo falenna Amara a ye ɲɛfɔli kɛ a ko nanzarakan na ko la situation au Mali sécuritaire au Mali est sous contrôle ko min ye an ka wolomasiri tabaw ye ko se bɛ u bolo bi ko komi u b'a fɔ cogo min u ka sɔrɔsi kan na ko sɔrɔsiw de ta ye kɛnɛkana ye bi Mali wolomasiri tabaw Mali la ko nka ko Mali bɔra yɔrɔ jan ko ka se ka se nin yɔrɔ in na koyi ko sabula ko fɛɛrɛ ni dabali min kun sigilen don sen kan Mali kɔnɔ ni maa wɛrɛw tun y'o sigi sen kan ko kun t'a to cogoya si la Mali a ka se k'a ka baaraw kɛ ko bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye taabolo de falen ko yaasa ka se ka jaabi ninnu sɔrɔ Mali yɛrɛ bɛ se k'a ka yɛrɛmaya kɛ cogo min na ko olu y'o ta ba la bi ko ni maa min ye kɛnɛ lajɛ ko Mali fan fosi tɛ yen ko wolomasiri fabaw tɛ yɔrɔ min na ka lakana sabati ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'olu ka baara bilama ko a talen don taabolo saba fɛ fɔlɔ ye min ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye lakanako ye lakanako in fana n'i y'o fana ta k'o jateminɛ bi u kɛlen don k'o sigi tagabolo min kan o ye baara kɛli ye ka se ka sɔrɔsiw k'olu kɛ ka se ka yɔrɔw labila min ye filanan ye bi k'o ye faso ka cakɛdaw ye a n'a ka cakɛbolow ye n'o ye an b'a fɔ o ma ko administration ko gouverneur ni sous-préfet ni préfet k'olu caman segira bi ko baara taabolo sabanan k'o ye mun ye n'olu bɛ k'o kɛ bi Mali kɔnɔ k'o ye maaw mago ɲaminɛn minnu bɛ yen maaw mago bɛ se yɔrɔ minnu ma n'o ye polisi ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye n'o ye furakɛliso ye ko olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ ka segin dɔɔnin dɔɔnin ko jaabi sera ka sɔrɔ Asimi ka fɔ la ko sabula ko min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi ko bɛɛ tigɛlen don min ka Mali la ko ye k'a fɔ ko armée ko a bɛ k'a ka baara kɛ ka ɲɛ ko wa k'o de senfɛ ko lajɛ belebeleba minnu kɛra Mali kɔnɔ i n'a fɔ furancɛla fanga ye sariya sunba kura min ta ko sɔrɔsiw y'o lakana ko kɔsa in na fana ko dialogue intermalien ko min kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Asimi ka fɔ la k'u y'o fana lakana ko ka se fo a dan na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko dialogue ko bɛɛ lajɛlen ye o ye ko bi wolomasiri tabaw ka ko dogona ko tɛ dɛ ko kɛnɛkan ko don ko nin y'a san 10 ye ko Mali tun tɛ se ka nin kɛ
ko kada kun jumɛn kan ko a dogolen tɛ maa la koyi ko bi k'olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la olu bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la ni yɔrɔ min ka d'u ye u bɛ taa ye u ti yamaruya ɲini maa fɛ n'i ko k'i b'a da u da la u bɛ wuli k'u jɔ ni pankuru ma se ka min ye u bɛ taa ni dugumana ye n'u ma so la u bɛ dronin bila ko baara mun bɛ ka kɛ bi ko bɛɛ lajɛlen b'o o dɔn o jaabi ye mun di wolomasiri tabaw u ka wuli ka jɔw ko y'a to ninjugawale ni bamacawale kɛbaaw ka daga yɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka ɲɛmaaba minnu bɛ yen ko olu caman ko olu fatura sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ senfɛ ko a laban ye min ye ni bɛɛ y'o dɔn k'o ye Iko ye ale min kun y'u ka emir ye État islamique la ko nka ko bi ko min yɛrɛ bɛ ka kɛ ko ni maaw t'o kalama kosɛbɛ ko yanni ala yɛrɛ kana Wagadugu k'o ye ko bamaciwale ni ninjugawale kɛbaa caman bɛ ka marifa bila han marifa bila in senfɛ k'u ye mun lakɔlɔsi ko denmisɛnnin de ka ca la Asimi ko ten ko k'a daminɛ san 15 ka taa se san 18 ma k'olu de bɛ taa kibaruyaw di ko nka u bɛ ka na n'u ka marifaw ye u bɛ ka mɔgɔ ninnu yɔrɔ fɔ sisan k'u ye dɔn yɛlɛma ɲama kɔrɔ sabula ko taa yɔrɔ t'u la u tolen n'o yɔli la président ko baara min bɛ k'o hukumu kɔnɔna na o ye sɔrɔdasiya gundo ye o tɛna se ka fɔ kɛnɛ ka kuma tɛ Burukinakaw fɛ yen ko nka ko bɛɛ bɛ min dɔn ko siran kɔni falenna bi dɛ Mali kɔnɔ ko wa ko o siran kelen k'o de fana bɛ ka falen AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ ni cɛsiri ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu sɔnna bi k'u bolo di ale ma an'u ka se ka baara kɛ ko ale bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na bi o ye k'a fɔ an ka jamanaw n'o ye AES jamanaw ye u farala ɲɔgɔn kan kun fɔlɔ min na o ye wolomasiri tabaw ka ko ye ko maa si kana ɲinɛ k'a fɔ ko an ka cɛncɛn fo ka jamanaw k'u kun kɛra kɛnɛw ye diɲɛ magobajugu ka politiki kɛnɛw u ka sɔrɔ ɲini kɛnɛw an'u yɛrɛ ka fɛɛrɛ jugu tigɛli diɲɛ yɛrɛ fan kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni seba bɛ olu ye k'olu kun y'an ka jamana ninnu ta sa k'u ka kɛlɛkɛyɔrɔw ye u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ kun ye yan ye ko maa min mana ko jate minɛ bi k'a lajɛ ko ka nin jɛkulu ninnu lajɛ maa minnu bɛ yen n'o ye ninjugawale ni bamacɛwale kɛbaaw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen don jamanaw fɛ jamana minnu ni seba bɛ u ye k'o ti dogona ko ye maa si fɛ ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama k'o de la ko a groupe yɛrɛ tɔgɔ ti kelen ye u wele cogo ti kelen ye u ka ko kɛcogo ti kelen ye Asimi ko ni maaw y'o faamu ko olu fana y'o faamu Mali Burkina Niger ko de la sa ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛna u jɔ u yɛrɛ kolo la u ka kow yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ degun minnu bɛ u bɛ bɔ olu la min ye bolo ni ɲɔgɔnma jɛkulu ye nafa tɛ min na a ti fɛn ye olu ye olu jɛra n'a ye ka bɔ o kɔnɔ pewu ko hukumu kɔnɔna na bi olu ka ko ɲɛsin maaw ma maa minnu b'u dɔn olu bɛ se ka baara kɛ danaya ni tilennenya kɔnɔna na i n'a fɔ Irisi i n'a fɔ Chine i n'a fɔ Turki i n'a fɔ Iran ko olu n'olu de bɛ ka baara kɛ bi ko wa ko baara jaabi ko y'a to u sera ka maramafɛnw san u bɛ ka se ka kɛlɛ kɛ u bɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ wa min ye ninjugawale ni bamacɛwale kɛbaaw ye k'u bɛ ka taa tugu la min ye Mali ni Burkina ka bolo di ɲɔgɔn ma ye Asimi ko k'o fana ye tagabolo 3 ye tagabolo 3 min kɔnɔna na ale yɛrɛ nisɔndiyalen don bi ko sabula kabini kapitɛni Ibrahim Traoré nana fanga la k'a sinsinna k'a dindi k'a bila bɔlɔ min n'o ye 3 ye bi k'a fɔlɔ ye min ye Burkinakaw ni Mali sɔrɔdasiw ko olu bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ formation kɛ dugumana ani sanfɛla ko ta nasira la k'a sabanan ye min ye k'o ye bolo di ɲɔgɔn ma wolomasiri tabaw ka gunga ko ka se ka dɔ fara u ka wulikajɔw ka jamana fantan 4 ko wa fana ko min ye a sabanan ye ko o de kɔni ye sa ka maaw dege pankuru min n'a bɛ se ka wuli jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o de la fana k'u ka jamana filaw n'o ye Mali ni Burkina ye k'u kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma AES kɔnɔ k'o ye tiɲɛ ye ko nka k'u ka service de renseignement fana bɛ kibaruya falen ɲɔgɔn bolo a ko ninjugawale ni bamacɛwale kɛlɛli jugumanba ye min ye degunba min b'a la bi diɲɛ kɔnɔ ko o de ye k'a fɔ ni dancɛ b'i ni jamana cɛ maa dɔ mana dankari la k'i tɛ se ka don a fɛ yen cogoya min ka di ye ko nka ko bi k'o banna pewu Mali Burkina ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ k'o droit ye n'o ye droit de poursuite ye k'u y'o sɔrɔ u bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o de la u ka jɛ sinsinnen don ko ni Ala sɔnn'a ma ko AES ko mɔgɔ bɛna n'a yanga ye mɔgɔ bɛna n'a baara ye ko sabula sɔrɔ min bɛ Niger dugukolo jukɔrɔ sɔrɔ min bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ ani Burkina dugukolo jukɔrɔ k'o dogolen tɛ maa la ko jamana 3 in faralen ɲɔgɔn kan u bɛ dugukolo hakɛ min bɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o la k'o yanga ka bon ko n'o b'i bolo i tɛ se ka da marifaci dɔrɔn ma amara ko f'i ka yiriwali i ka o baaraw kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ min ye nafasɔrɔ siraw ye ko olu sigi sen kan min ye jagoko ye ka taa se kuranko ma k'i k'olu sigi sen kan ko o de la maa mafalen dɔw bɛ yen n'a b'a fɔ olu ma nanzarakan na ko experts ko olu bɛ baara la
kunu ka baara kun cɛra u bɛna na wolo min na u na o lajɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka den kura fiyɛ cogo min na ka se ka sɔrɔ min ye lafiya u bɛ don AES jamanaw kɔnɔ ko wa k'a tɛna na mɛn dɛ ko AES kun bɛna bɔ ji la han a waramasala ma kɔni ayiwa président a selen yen hakili la a ma dan ani Burkina dɔrɔn ka ɲɔgɔn ɲɛ ma Amara a taara Mali ambassade la komi e ti Wagadugu dɔ e yɛrɛ ti est-ce que e tɛmɛ delila ka tɛmɛ Senu yɛrɛ ka yɛrɛ fɔlɔ Amara o de hukumu kɔnɔna na président a taara Maliyɛnw a y'olu bisimila ORTM ale ye min bɔ kunungo a ka téléjournal la 20h ni Ibrahima Traoré y'u ka kunnafonidila ye n'ale bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ fɛn fɛn bin na Maliyɛnw de b'a baara kɛ biométrique fana Maliyɛnw de y'a baara kɛ olu bɛ ka bila sen kan sisan an ye jɛkulu dɔ sigi sen kan o jɛkulu o baaraw latigɛ sisan mara don nataw la u bɛna se yan u bɛna ɲɛfɔ an na a ye laɲini mun kɛ jumɛn kɛra jumɛn ma kɛ an ka mun kɛ tuguni donc k'u ka yira la k'a fɔ ko ni jamanadenw fara ɲɔgɔn kan i ladu to ye u mana bɛn mun kan o de bɛ latigɛ mun b'a to an bɛ ka laɲini bɛ sabati cogo min na. Le président de la transition est revenu sur les 3 principes qui guident désormais l'action publique au Mali. Il reste convaincu que le salut du pays passe par là, mais non sans difficultés et peine à supporter. Malien banko de bɛ de ce côté et malien y'o la fɛn caman na an ye fɛn fɛn kɛ bibi in na malien denw de y'a kɛ maa si ma bɔ kɔfɛ ka n'a kɛ an ka sariya sunba malien de y'a baara kɛ dɛ mɔgɔ si ma bɔ kɔfɛ extrêmement wele mɔgɔ si ma malien de y'a baara kɛ a yɛrɛ carte biométrique fana malien de y'a baara kɛ an bɛ fɛn fɛn bi in na malien de b'a baara kɛ mɔgɔ min bɛ bɔ kɔfɛ fana dɔrɔn an ka tumurakɛw de y'aw de sinon mɔgɔ dɔnna foyi tɛna baara kɛ donc a tɛ taa fanga da yɛrɛ la an bɛ se k'a kɛ fana. Les défis restent immenses et le président de la transition réitère son appel à l'union sacrée des Maliens. Il compte sur l'engagement et la détermination de chaque Malien pour faire face à l'adversité et à la manipulation. Ayiwa Amara n'an bɔra Wagadugu an tɛ segin ka na an da kan na sa wa dawolo tɛ ɲanina kubugɔ kɔ Bafula bɛ k'aw fɛ yen denmisɛnninw olu kɔni ka taali kɔgɔji sira fɛ o ko bɛ sen na min ye Bafula bɛ yen denmisɛnnin 5 ɲɔgɔnna ko kɔni olu tora kɔgɔji la kibaruya in k'a kɛra Moritanikaw fɛ yen u kun wulila k'u bɛ taa ba kɔfɛ kɔgɔji kɔfɛ u bɛ taa hakɛ ɲini na min ye Pinasi kɔni ye k'o ye maa 150 de ta a bɛɛ lajɛlen bɔra Moritanikaw fɛ yen mɛ kalo tile 30 u kɔni turuna ba kɔgɔji kɔnɔna na ye dɔgɔkun 2 kɔfɛ de sa a yera k'a fɔ ko maa 86 olu de su yera maa 6 ba a la olu ma se ka lakodɔn min ye Bafulabekaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka maaw ye olu ye sa olu maa ninnu kɔni a yirala k'a fɔ ko min ye san 2014 san denmisɛnnin caman fana kun bɔra Bafulabe kɔnɔna na minnu tora kɔgɔji la Direkaw fɛ yen Yefegew tɔgɔlatɔn ale kɔni ni faamaw ye ɲɔgɔn ye a ka tɔn min sigilen don Direkaw fɛ yen sa u taara u ka préfet fɛ yen ka taa ale kuma ɲɔgɔn ɲa olu ka bureau kura min sigira hakilina min bɛ olu na n'u ka laɲini ye min ye u nana ka n'o da min ye bureau a tɔgɔ ye di tɔn ɲɛmaaw tulo kan k'olu kɔni u sɛgɛnnen don nin funtɛni na kosɛbɛ ɲɛmaaw k'u hakili t'u la fana a n'u ka baara ko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min Kulukorokaw fɛ yen min ye conseil régional ye Kulukoro kɔnɔna na ale ye baaraw kɛ baara min bɛ tali kɛ sa u ka musaka ko la baara ninnu kɔni kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen k'o ye tali kɛ min na sa u ka san musaka dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na san 2024 u y'a yira sa k'a fɔ ko conseil régional yɛrɛ kɔni ka san 2024 a musaka a kɔni min kan ka fara a kan sa u taa se sefa wari miliyari 17 ni miliyɔn 800 ma k'u ye baara kɛ ni o ye Kucalakaw fɛ yen dugujukɔrɔ nafaw bɔli n'o o ye sanu ye o kumaw tun bɛ senna olu fɛ yen min ye maa 30 ɲɔgɔnna ye olu kɔni nana sa ka bɔ tɔnjɛkulu kɔnɔna na ni duguden tɔnw yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛw ye i ce ale ka baara kɛcogo la sa min ye jɛkulu ye a ye baara min kɛ san 2022 kɔnɔna na a nana ka n'o dantigɛ baaraw bɛ sɔrɔ cogo min a n'u ye kɔmasegi minnu kɛ ka se ka olu ɲɛfɔ ni ala sɔnna ma anw kan ka denzokaw yanfoyilakaw fɛ yen anw kan ka olu bisimila bi nka ma olu ye samiya Amara ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati in na
min ye masinakaw fɛ ye juin kalo in ni ale yɛrɛ kɔni sigilen no sa ka bɛn nin ko ninnu ma u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni gɛlɛyalen no u ma kosɛbɛ min ye sɛnɛko ta nasirala ye u y'a yira k'a fɔ ko baara caman bɛ olu ma se ka daminɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ b'a laɲini cogo min na yɔrɔ caman na ba kɔfɛla la masinakaw fɛ yen dugudenw ka siran fanba ye min ye o ye lakanabaliya ye min ye ɲɔ ye ka taa se da dumunifɛnw tɔw ma sa olu kɔni dɛnni kɔni gɛlɛyalen n'u bolo sabula nin waati in na ninjuguwale ni bamacawale kɛbaw olu caman bɛ yen nka samiya fana o doncogo fana o ma kɛ u sagona koba ye ten amara an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma min ye office du moyen banni ye ale fana kan ka baara kɛ baara mun n'o bɛ tali kɛ ale ka Segu taga la Segu sa. Allô, monsieur le directeur. Ça va? Monsieur le directeur, ni sɔgɔma. Ça va bien. I yɛrɛ don? Ça va bien. Je vais prendre une position où il y a moins de bruit. Ayiwa, i kɔni bɛ direct la ka ban. Ok. Ayiwa. Oui. Isa Kante, ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma, Kassim. E ye office du moyen banni directeur général ye. Oui. A bɛ labɛn na n'ala sɔnna a ma juma don aw kan ka tɔnsigi dɔ kɛ segukaw fɛ yen. Awɔ. Tɔnsigi bɛna boli mun de kan a laɲini ye mun ye. Ok, Kassim ni sɔgɔma n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba. I y'a fɔ cogo min na office Mali office ni agence n'o ye office minnu bɛ malo sɛnɛ yiriwa an ka jamana kɔnɔ. An ka kɔlɔsi la an y'a ye k'a fɔ pour que an ka malo sɛnɛ bɛ se ka yiriwa dunkafa bɛ se ka sabati ani sɛnɛkɛlaw bɛ se ka wari sɔrɔ dunkafa kɔfɛ an ko an bɛ cogo min na tan n'an danna ma a ka gɛlɛn donc an ye jɛ ka sigi ni waleya ŋaniya ka sigi Segu yan walasa ka kɛnyɛrɛyew n'o ye magobatigiw ye k'u wuli don malo sɛnɛ la an ka office kɔnɔna la o nafa b'a to dunkafa bɛ sabati malo sɛnɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ bangiw sen bɛ se ka don malo sɛnɛ hukumu kɔnɔna la o tɛ k'a fɔ ko ka dugukolo d'u ma hali waribatigiw o ye dɔrɔn tɔnsigi nin bɛ jɛli kɛ laɲini kɛ olu bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ kelen kan n'o ye office ɲɛmɔgɔw ye n'o ye organisation paysanniw ye banki ɲɛmɔgɔw ani opérateur économique ɲɛmɔgɔ ani ONG fɛn bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ lase walasa malo sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na o de tɔnsigi balalen tɛ mɛ a bɛ kɛ yan Segu yan chambre de commerce la jumadon nata ani sigidon nata. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ nin lajɛ ni tɔw tɛ kelen ye sabula an bɛ taa forow la ka taa sɛnɛ de kɛ k'an ka tɔnɔ bɔ nka aw bɛna dugukolo di maaw ma o ko bɛna kɛ cogo di min ye agriculture contractuelle yɛrɛ ye a bɛ kɛ cogo di. Ok, agriculture contractuelle tɛ ka dugukolo di magobatigiw ma ka sɛnɛ kɛ mais sɛnɛkɛla mago bɛ min na o ye ka u dɛmɛ ka sɔrɔ kɛ agriculture contractuelle ye agriculture min sɛnɛ min b'a magobatigiw n'o ye nafolotigiw ye o bɛ se ka i ɲɛ don cogo di sɛnɛ la ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka sɛnɛ yuguba donc o de ye tɔnsigi don n'an ma a kɛ ten ka sɛbɛn sinsin sɛnɛkɛlaw ni magobatigiw cɛ walasa dɔ bɛ se ka fara malo sɛnɛ kan mais dugukolo di tɛ comme an b'o di opérateur économique ma mais u bɛ se ka musaka lase cogo di sɛnɛkɛlaw ma engrais ko la semence ko la ani minɛn ko la min b'a to sɛnɛkɛla bɛ se ka wuli joona a bɛ se ka ka engrais sɔrɔ ani si sɔrɔ joona ka se ka malo sɛnɛ i b'a sɔrɔ ni o suguya kɛra min bɛ dɔ b'an ka sɔrɔ la min bɛ dɔ b'an ka sɔrɔ la o y'a ye sɛnɛkɛla mago bɛ fɛn mun na olu tɛ sɔrɔ u bolo bon magobatigiw de bɛ se ka na n'o ye k'o dafa a bɛ komi sisan Kassim e ye nafolotigi ye e b'a fɛ ka 1000 tonnes malo sɔrɔ k'a feere donc e tɛ se k'a sɛnɛ foro t'e bolo i bɛ na aw n'u bɛ jɛ ka contrat kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ contrat min b'a to olu bɛ se k'o sɛnɛ olu b'a fɔ komi e ko k'an k'i nin kɛ an bɛ min ɲini i fɛ dɔrɔn an dɛmɛ siko la i k'an dɛmɛ nɔgɔko la ani i k'an dɛmɛ minɛnko la an bɛ se k'an ka sɔrɔ yiriwa cogo min na office jɔyɔrɔ ye min ye o kɔnɔna la o ye an bɛ kalan sɛgɛsɛgɛ kalan latigɛ la s'o ma joona walasa o bɛ se ka kɛ banque fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye opérateur économique bɛ se ka taa juru ta banque fɛ banque bɛ se ka u dɛmɛ o fana bɛɛ waleya lase. Ayiwa laɲini yɛrɛ kɛkun ye jumɛn ye sabula a bɛ n'a fɔ aw bɛ ka waleya kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ka sibiridon kuma ye Sikasokaw fɛ yen.
Oh, là, il est son excellence, monsieur le président Chimi Goïta, à quelques mois, il a fait Anya, avec son périmbo, qu'à fois, Ambe, Sénème de l'assistant, Angebo, Doumini Sénécon, Angeta, donc à face Séné, Ani, c'est les Sénécon là. Au Mokilin Tissoula. Donc, Bedin Yorobala. Gouvernement attaqué parce que le gouvernement est Moussako, officier de Sigisenka, officier de Tandi, officier de Niger B, officier de Sebou B, officier de Mwembani B, officier de Mopti B, Silenge B, Bagenda B, Adresi B, Ani Ati B, Ani OHVN, Olu B. Donc, Olu B, officier Ayang Nakafa, Angeski Barake, Angan tableau Kekili, Kaseka, Kunaponi, Karanase, Bella Jelema, Walasa, Amseka Boko, Gela Kono, Monosena Oku Konala, Kabe Mako, Kabe Sendo Monosena. Deki jɔyɔrɔ fa n'o kɛra Mali Asimi y'a fɔ cogo min na an ka dunkafa bɛ sabati an tɛna wari ɲini jamana wɛrɛ fɛ ka an ka stock national constitué donc laɲini laban a b'a to minnu mago bɛ o la k'a fɔ an b'a fɛ ka don a kɔnɔ n'o ye magobatigiw ye contrat min bɛ signé olu ni coopérative cɛ ka malo sɛnɛ ifiriti cakɛda minnu ka fɛtiɛri ye ale fana sen b'a la. An bɛ se ka bolo da cogo min na san nataw kɔnɔ ɲinan san nataw kɔnɔ walasa an bɛ n'a fɔra k'a fɔ k'an bɛ tɔni 2 de bɔ hectare la ni baara kɛra ka ɲɛ an bɛ se ka taa ni tɔni 5 tɔni 6 ye parce que an bɛ siman ɲini ka na engrais dafa ɲini ani ka minɛnw fana ɲini minɛn min b'a to sɛnɛkɛla wuli ka labour kɛ joona ka danni kɛ joona ka nɔgɔ don joona ani ka a tigɛ joona ani ka lasogo ɲuman o la dumuni bɛ se ka nɔgɔya an bolo a bɛ ta nafaba min b'a la commerçant fɛ. Minnu bɛ bɔ yan ka taa ni wari ye Thailand ɲɔgɔn na k'u bɛ taa malo san a b'u tanga ka avion ta ka taa Thailand ka taa ni an ka wari bila yen k'a fɔ k'u bɛ malo bila ka na a b'u tanga fɛnɛ ka bateau fɛnɛ ɲini ka charger ka na n'a ye port la a b'u tanga fɛnɛ ka bɔ port la ka na Mali la ka na fɛnɛ kɛ mais ni contrat nin b'a to u bɛ fɛn fɛn ɲini na u b'a ɲini an ka sɛnɛkɛlaw ye wari bɛ mun ni ɲɔgɔn cɛ o de ɲɛtaga bɛ sɔrɔ o de la. Ayiwa directeur kuma kun tɛ kuma jumɛn min fɛ yan'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu Dakakun kan hali n'a sɔrɔ e bɛ yen ka ban. Kasim i ni ka jama welelen don ani n bɛ ladilikan min di an bɛna baara min daminɛ baara ɲuman de don a tako ɲuman a b'anw de bolo a faamuyaliko ɲuman fana b'an de bolo a fɔko ɲuman fana b'an de bolo n'an farala ɲɔgɔn kan n b'a dɔn an bɛ se parce que président ko ten ko maliyɛn tɛ se ko fɛn tɛ yen a ban fɛn de bɛ yen mais n'an sɔnna nin ma an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ an ka sɛnɛko la an ka malo sɛnɛyɔrɔ la mais agriculture contractuelle a dagalen tɛ malo sɛnɛ dɔrɔn kama mais an b'a daminɛ malo sɛnɛ de la walasa san 1 san 2 an bɛ se ka min yɛrɛ sɔrɔ malo la a b'an bɔ donc minnu bɛna tɔnsigi la faamuyaliko ɲuman b'o y'u fɛ n'u nana an kɛ baara kɛ hukumu faamuyali kɔnɔna la an kɛ baara kɛ walasa ni baara kun bɛ cɛ wagati min na an ka sɔrɔ opérateur communes dɔ b'a fɔ ko olu sen bɛ nin na an b'u répartir entre les offices k'u ka laseli lase sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw fana ka wuli ka jɔ an b'a ye fɛ n'a nana kɛ k'a fɔ ko contrat bɛ kɛ n'u ka coopérative n'u cɛ fana ka wuli ka jɔ kɛ joona walasa samiya kana taa k'an to an bɛ se ka bɛɛ sen don malo sɛnɛ la dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ok. N'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ Segu. An b'i makɔnɔ. Juma nata ye. Ala sɔnna. Ayiwa Amara nin tun ye office du moyen bani directeur général ye n'o ye Isa Kante ye ale ye laseli kɛ an ma an ye Iyad Agali ka kuma fɔ Iyad Agali an ye a yira k'a fɔ ko bamancɛ wale ni ɲuga wale kɛbaa min don maa nin tɛ an ka jamana kɔnɔ Amara ale ni tɔw tɛ kelen ye ale ka ko ani tɔw ta u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji Sijo Tamani ale ye hakili jagabɔ dɔ kɛ a ko kan min ye baara mun bɛ bi ka kɛ ni Iyadu nɔ minɛli ko in ye olu ye miiri ni hakili jagabɔ kɛ ka kuma di maa mafalen dɔw ma yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Iyadu ko in na an bɛ min fɔ ka far'o kan o ye k'a fɔ bi bamancɛwale ni jugawale kɛbaw u ka maa nin tɛ Iyadi ye n'i ye ko tacogo lajɛ k'u jateminɛ maa caman sigalen don bi n'o y'a sɔrɔ tɛgɛ yɛrɛ bɛna se ka da Iyadi kan dɔgɔkun tɛmɛnen CPI min yɛrɛ y'a kuma fɔ olu y'a yira k'a fɔ ko jadima don ko a kɔni bɛ Mali kɔnɔna na dugudenw n'o ye Mali kɔrɔnfɛla dugudenw ye olu y'a yira k'a fɔ ko Iyadi a ye jɛkulu caman kɛ a ye waleya caman kɛ Tɔnbɔkutu ni Gawo ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ
kuma tɛ bamanca wale njuga wale kɛbaw olu sinsini na an ka jamana kɔnɔ san 2012 nka dugudenw olu y'a yira k'a fɔ ko u nisɔndiyalen don ni sariya bɛ se ka boli iyadi kan o ka di olu ye kosɛbɛ a ka se ka minɛ o bɛ olu lafiya sabula a ye degun min da olu kan olu b'a dɔn min ye iyadi ye a bɛ maaw la maa minnu ye ninjuga wale ni bamanca wale kɛbaw sen don an ka jamana kɔnɔ yan fo ka taa se jamana fɛn caman tiɲɛni ma waliya minnu kɛra n'o ye degun sɔrɔ Tɔnbɔkutu ka dɔn ale ka hakilina ye o ye o hakilina kelen ko kan k'a to fana min ye iyadi ye bolo ka d'a kan bi sabula a mɛnna cogo o cogo a ye waliya min kɛ o ye waliya ye o ye damatɛmɛ wale ye wale min na a ye jamanaden caman mago sa a ye maa caman mago sa duguden wɛrɛ bɛ yen o ko k'o k'u teliya koyi ko sariya min kan ka ta iyadi kama ko a sariya ka ta a ka kiiri ka kɛ a ka bɔ a ka nɔ minɛ nka min ye maa mafalenw ye n'aw b'a fɔ olu ma ko experts olu y'a fɔ studio tamani maaw ye k'olu jɔrɔlen don nin ko in na Amara ko sabula ko Iyad Agali ko ale ta tɛ ko nɔgɔn ye min ka nɔgɔn dɛ aw yɛrɛ ka kuma ko équation difficile à résoudre Pierre Claver Bakɔrɔba Traoré ale ye kalanfa ye sanayɛlɛ kalanso la a b'a fɔ ma ko science technique Bamako ale ko min ye Iyad sɔrɔli ye ko fo minan ɲɛnɛmaw ni fɛɛrɛ ɲɛnɛmaw ka sigi sen kan yaasa a ka se ka lawaleya ko n'i ye Faransi lajɛ ko Faransi kun y'a yirana k'a kɛ i n'a fɔ maa min don olu tun bɛ k'a ɲini u bɛ k'a nɔrɔbɔ ko nka ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko o ko kun tɛ siɲɛ ye ko Amerikɛnw fana k'olu ye a kunkolo bila sɔngɔ la sɔngɔ min ni maa min sera k'a sɔrɔ ko nka bi ko jɔn ko Ala ko manda min dalen filɛ nin ye Iyadi ka nin ye ko ni maa min ko k'i bɛ nin lawaleya ko baara b'i bolo min ye sɛgɛsɛgɛlibaa ye n'o ye kɔlɔsilikɛbaa in ye a ko diɲɛ bankun ka bi Iyadi ɲɔgɔnnaw ka t'i bolo da olu kan k'i bɛna n'olu kiiri ko f'i ka soli ka wuli dɛ ko nɔntɔ ko a ma nɔgɔn CPI maaw ko yalama k'olu bɛ se ka Iyadi minɛ wa k'a bɛ gɛlɛya nka ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye Mali babanci wale njuga wale u ka o minɛ ka t'o kiiri u ka kuru in kɔnɔna ye Ahmed Alfaki ale tun bɛ Ansar-Dine na Tɔnbɔkutu a ye waleya cɛjugu caman kɛ CPI ye ale minɛ k'a bila san 9 kaso la san 2000 ni 21 waati ko n'i ye o tɛmɛnen kɔfɛ min Hassan Abdul Aziz Agmamudi ye ko yɛrɛ ka kiiri jaabi kan ka bɔ bi o ye bamanci mɔgɔ ye min fana ye waleya cɛjugu fana kɛ Mali kɔrɔnfɛn fan fɛ ko o ka kiiri o jaabi kan ka bɔ bi yɛrɛ min ye kalo tile 26 ye CPI ale la ko mɔgɔw sigilen don k'o kɔnɔ 10 heures waati ni min bɔr'o la Amara an na o da maaw tulo kan an bɛ min fara nin kan sa o ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'o ye Igo ye Igo Uzefa ko diski diri tɛ sa wa o tɛ fɛn marala yan subahana mansin fɛn dɔ tɛ wa ko kɔnɔna na u ye diski diri min sɔrɔ a kɔ ko u kɛlen don ka bamanci wale ni njuga wale kɛbaw bugunatigɛ di ko n'u y'u ye n'i ye min ye n'o o ka jalamugu n'o ye binkɛnɛ jɛlen ye k'o ye soldat de première classe ye k'o ye kufa ka maa ye ko ni min ye n'o ka jalamugu ye binkɛnɛ yɛrɛ k'o ye commando ye ko min ka jalamugu finnen don k'o ye kamikaze ye maa min b'a yɛrɛ fa su min ka jalamugu ye bulalama ye ko o ye jadisi kura ye min ka jalamugu ye nɛrɛ tilalen k'o ye maa min bɛ maaw kofɔ u ye ka wuli ka jɔ kɛ ka maaw yɔrɔ yira u la ko maa min ka jalamugu jɛlen don k'o de bɛ taa maaw ɲini k'u ta ka na di u ma ko wa ko min ka jalamugu ye jɛman nɔgɔlen sa n'a b'a fɔ ma blansal k'o ye maa minnu bɛ kamikazu i bɛ taa yan fɛ i bɛ nin kɛ tan k'olu senkɔrɔma don min ye jalamugu bilenman ye walima jalamugu min ni o worojilama don ko olu y'a musakatigiw ye wa ko n'i ye maa min ye n'o kunkolo dilen don ka bonbonsijan bila k'o ye commandant de zone ye min bɛ n'i y'o kunsigi ka ca a bonbonsi fana bilalen don k'o ye chef jihadiste ye wa o ye kɛlɛkɛla ye nin fɛn ninnu sɔrɔla Igo ale ka a tɔgɔ ye di ale ka subahana mansin n'o ye diski diri ye nin waati in na min ye an ka jamana fan caman ye maaw jɔrɔlen don Amara jɔrɔ ye mun ye o ye k'a fɔ de ko bamanca wale ni njuga wale kɛbaw ko u bɛ yɔrɔ caman na nin waati in na a kɛlen don ka mɔgɔw siran ye mun ye o ye k'a fɔ ko duguw kɔnɔna na bi dugu minnu bɛ yen
ni o ye ɲɔnɔ ye Sogolo, Goma, Timisa, Masina, Tomiya ko ninnu bɛɛ lajɛlen maaw ani Kɛnparanakaw k'u sirannen don sabula ko Bamaci waleɲuga walekɛbaw k'u bɛ munumunu Salo la ye yɔrɔ wɛrɛw fana na tuguni n'o ye Timisa ye Sayi ko olu kɔni sirannen don kosɛbɛ Bamaci waleɲuga walekɛbaw ye ka kɛɲɛ ni samiyako ye ko fɛɛrɛ mana ɲini nin ko in na ko bɛ sɔn ka diya olu ye kosɛbɛ sabula u y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya o kɔni o bɛ olu ka kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni min ye Bamaci waleɲuga walekɛbaw olu ka kow ye Amara an bɛ taa Magan n'a y'a sɔrɔ e ka cɛ nana ka ban so Sofiane Gakou ale fana bɛ États-Unis kaw fɛ yen ale kun taara hiji la hiji tɛmɛnen a ye jateminɛ fɔlɔ minnu kɛ an bɛ jɛ ka olu lamɛn yaasa mɔgɔ ka se k'a faamu min ye Sofiane Gakou ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ale kɔni ale tun bɛ hiji la ale bɔra Magan ale bɔra États-Unis ka taa hiji la maliyɛn don nka a sigilen don États-Unis hiji ɲinan ale tun b'a kɛnɛ kan ka olu lamɛn yaasa mɔgɔ ka se k'a faamu min ye Sofiane Gakou ye an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ Denkura wolola goya la fɛn min ye COVID-19 n'an b'a fɔ o ma ko COVID-19 Kawo Kasimu salamu alaikum an ka foli ni tanuni bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ hiji ɲuman banna fɛn min ye maliyɛn minnu bɛ yan jama kunfɔlɔ caman bɛ la ka taa nka tile fila in na kunkan kura bɔra Denkura wolola goya la fɛn min ye COVID-19 n'an b'a fɔ o ma ko COVID-19 a kunkan bɔra yan dɛ sabu ka d'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolofow ka niveau la hali n'i taara misiri kɔnɔnaw na sisan syndrome grippe de bɛ bɛɛ la sɔgɔsɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔw bɛ mura bɛ mɔgɔw la ni fiɲɛ wulila bɛɛ bɔ lajɛlen bɛ i kunna donni na an bɛ min ɲini autorité maliyɛn fɛ bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ hijiden fɛn fɛn bɛ bɔ yan n'u bɛ taa Bamako k'a daminɛ Egypte Air la ka na Ethiopian na fo ka taa bila Tinzi Air Ethiopian and Turkish Mahamadu kɔni bɔra Maka yan k'i sunna Bamako aéroport la meilleure solution u ka mɔgɔw tester k'u lajɛ sabu maa ba yiriga min bɛ ka bɔ yan ka cu Bamako ni an ni jamakulu fanba na mana don ni test mana kɛ ni débordeur nana a bɛna turububa wuli jamana kɔnɔ dɛ donc bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ au niveau du département de santé ministre de la santé u ka précaution ta maa minnu b'a la ka don nin waati in na a ma fɔ a bɛ maa la dɛ mais u ka c'est-à-dire u ka ko bila en place maa ma de bɛ bɔ hiji la ni Saudiya kasi de b'i ka tampon na i ka bila kɛrɛfɛ aéroport la k'i teste k'i lajɛ sabu ka d'a kan ko visi a wulilen bɛ yan hali n'i taara misiri kɔnɔ i bɛ maaw de mankan mɛn syndrome grippe ni dɔw tɛ sɔgɔsɔgɔ i bɛ mura mankan mɛn bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ maa ma bɛ na Bamako u ka maaw teste hijidenw n'o kibaruya bɔra yen kibaruya filanan an tun y'a jira k'a fɔ ko maliyɛn fila o de tun ɲi tora hiji in na kibaruya laban ma an y'a sɔrɔ maa kelen u bɛ koma la jusqu'à maintenant sabu ka d'a kan Madina sigi la maa kelen ɲi tora yen Arafa maa dɔ ɲi tora yen Mina maa dɔ ɲi tora yen donc maa saba an ka kibaruyaw la o de ɲi tora yan nɔ an b'a fɔ Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma donc maa kelen o bɛ koma la donc o bɛ saya ni balo cɛ awa kibaruya min kun dira k'a fɔ ko maa 770 ni kɔ kun fatura an ka kibaruya labanw na sisan kibaruya chiffre laban min nana maa bɛ tigi jɔ fo maa 1000 n'a kunkan fɛ o kɛra sababu ye fɛn min ye Tunisie olu ka maa caman fana sara la i n'a fɔ Egypte ta olu y'u ka minisiri min b'u ka culture ni hiji ko kunna olu y'o gɛn ka bɔ yen bon fɛn min ye Maka y'an yɛrɛ ni wizaratul hajj wal umra
n'an b'a fɔ ko ministre de haji et umra olu ye kibaruya minnu yɛrɛ di fo ka taa bila nusuku fɛngɛ na maa fanba min fatura a caman bɛ hiji u nana hiji baara kɛ illégalement de c'est comme si an tun bɛ ka kuma minnu fɔ hiji daminɛ na hiji visa t'u bolo u donna dogodogonin dogo la bon chaleur bɛ kɛnɛ ma donc o chaleur in de kɛra sababu ye ka maa fagata yɛrɛ caya hali n'i ye arafa don lajɛ comme n'an bɔra yan o image bɛ minnu ci ma i bɛ maaw sigilen de k'u yɛrɛ ka jagoya tantanw dilan arafa kulu kɛrɛfɛla la an bɛna tila ka o bɛɛ lajɛlen ci i ma donc maaw bɛna ye maaw tun bɛ yan situation min na maa sata min na kɛra a fanba a bɛɛ lajɛlen ye minnu tun bɛ clandestiniya la yan n'u donna duguma sira fɛ ani minnu nana ni imura visa ye n'u ma bɔ n'u ye hiji wagati kɔnɔ n'u tun bɛ dogodogonin dogo la donc yɔrɔ t'u bolo ka don tantanw kɔrɔ yɔrɔ t'u bolo ka don sumama yɔrɔw la donc tile chaleur min bonyana ko o de nana ni nin masiba in ye après lakalita sɛbɛn minnu bɛ yan ani ka kibaruya di soba minnu bɛ yan nɔ u ye min lakale an ye an b'a fɔ an b'aw bila yan a denkɛ n'a balimakɛ dɔ Sufiyani Gaku n'Ala sɔnna ma sini an yɛrɛ kan k'an kun da Ameriki jamana kan n'an sera yen sisan sa kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka di hiji kɔfɛ a n'a jaw n'Ala sɔnna ma an n'o di aw ma a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Ayiwa Amara Sufiyani Gaku an b'a fɔ a wale ɲuman na a ka baara kɛcogo ɲuman na sabula ale ni Ibrahim Jawara kab'u taara Magan kibaruya fɛn fɛn bɛ bɔ o da an ma ko hiji den minnu bɛ n'olu fatura ko a caman ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu tun tɛ hiji hukumu kɔnɔna na n'u y'u den ka taa hiji kɛnɛ kan k'a lajɛ k'u bɛ taga hiji kɛ parce que o fɔra waati min na o tun bɛ k'an ka mɔgɔw minɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la f'a fɔra k'u ka bɔ n'u ka papiyew n'u ka sɛbɛnw ye yaasa u ka se ka dɔn k'a fɔ ko u ni tɔw tɛ kelen ye Amara a bɔra ka kibaruya mun di ko wɔlɔfɔw olu ka minisiri ale bɔra ka kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko olu ka maa caman fatura ko maa caman fana bɛ ka na ni covid ye ko maa minnu fatura ko a caman ye covid ye an ka minisiri colonel Asaba Jalo ale fana ye communiqué kɛ a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye Mali minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ko waleya minnu kɛra n'an dafɛ jamana dɔ bɛ k'a kuma fɔ k'u ka hijidenw fatura k'a sababuya kɛ covid ye ko a ko jateminɛlen don an ka jamana kɔnɔna na maison ni haji kɔnɔna na ko k'a daminɛ kunungo la ko min ye covid ye ko o kɔni fɛn ma mɛn an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ n'o ye kuraw ye ko kalo 5 ye nin ye covid bana fɛn kura ko o ma ye an ka jamana kɔnɔ minisiri so min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni yiriwali adamadenya tɔbɔtɔli ko kunna a ko k'a b'a da jamanadenw tulo kan ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen talen n'o ka sigi sen kan ko yaasa dɔgɔtɔrɔsow la maa minnu bɛ n'u sigalen n'u yɛrɛ la u ka t'u yɛrɛ filɛ k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ covid b'u la n'o y'a sɔrɔ a t'u la ko fɛɛrɛw tigɛlen n'u fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko yaasa halisa ka se ka dɔ fara ko in kan ka se ka kunbɛli kɛ Amara ko dugudenw a ɲininen n'u fɛ fana n'u ye siganama fɛn fɛn n'u ye sigana y'u yɛrɛ la ka kɛ ni covid yɛrɛ tamasiyɛnw ye u ka wuli k'u jɔ hijiden minnu fana nalen don ka bɔ hiji la n'u ser'u ka so ka ban n'u ye sigana ye u kana jɔrɔ u ka wuli ka se u seyɔrɔ la minnu bɛ ka nalen fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ kabini u na yɔrɔ ka bɔ Magankaw fɛ n'u jiginna Bamakɔ yan u na sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tamasiyɛnw ninnu tɛ u la ko nin waati in na minisiri ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'u hakilina kɛ kelen ye min ye coronavirus banajugu in kunbɛlanw ye n'o ye masiki ye ani k'i tɛgɛ fila ko safinɛ la ye ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma walima gel alcoolique ko maaw k'u taabolo ye ko ale kɔni b'a yir'u la k'a fɔ ko olu kɛlen don ka wulikajɔ barika bonya kosɛbɛ yaasa nin bana in u bɛ se k'a kunbɛn cogo min nka nin waati in na maaw k'u hakili to u yɛrɛ la fana colonel Asaba Jalo sɛbɛn a y'a fa siri kunu o bɛ dansigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni minnu ni a dira u ma Amara ninnu Keyita fɛ a balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Tarawele a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 19 ni kuranko ma an bila dɛ a k'an
on peut filer téléphone. C'est bon?